ni kuma bɛ ka bɔ a la tile filanin nin na a ye déclaration dɔw mɛn téléw la déclaration dɔw mɛnna radiow la an y'an ka misiriw datugu an y'an ka misiriw datugu ne kɔni ma se ka foyi faamu a la alimami kelen tɛ misiri datugu misiri min bɛ Bamakɔ yan Bayirika tɛ e yɛrɛ ka quartier kɔnɔ misiri min bɛ yen 30-40 e kelen ka misiri y'o datugu i ye baara kɛ yan i ma fɛn kɛ e y'i ka misiri datugu mɔgɔ ta ka seli ye e ka misiri kɔnɔ mɔgɔw taara misiri wɛrɛ la nafa jumɛn yɛrɛ misiri datugu la sisan an b'a fɔ karamɔgɔ ye o ka sabali an yɛrɛ kana na tɔn sigi ka tila k'a saboti chapeau dɔ de b'an kunna yan n'o ye haut conseil ye haut conseil islamique bɛ yan limama bɛ yan fɛn fɛn bɛ ka bɔ an y'an ka misiriw datugu a bɛɛ bɛ haut conseil la a bɛɛ b'a la haut conseil kuma laban bɛ bɔ haut conseil de yɔrɔ bureau de zulema bɛ yen ni bɛn kɛra ka waati o waati an ɲɛ bɛ jamana taabolo la cogo min a bɛ misiri datugu kun bɔ a ma se maa kelen ka na télé la walima radio ko n ye n ka misiri datugu haut conseil ka porte parole bɛ a yɛrɛ bɛ n'i sigi ko misiri bɛɛ datugura wa n'o fɔra don min o tɛ misiri kelen dɛ o ye Mali misiri bɛɛ de ye haut conseil bɛ ka Mali bɛɛ de coiffé n'a ka diinɛ baara ye a filanan alimamiw ka tɔn de bɛ yan ko limama anw de y'a sigi anw alimami kabini 1999 tɔn nin bɛ yan tɔn nin sigira jɔn ye aw o alimami tɔn bɛ yan mɔgɔw dafalen bɛ yen ni misiri datugu waati sera o limama maa kelenw de bɛ na télé la ka fara haut conseil kan ko misiriw datugura mais n'an m'o mɛn aw kana na fɔ a bɛ hawuja alimami an ka misiri bɛ datugu waati jumɛn alimami karisalakaw y'o ka misiri datugu dɛ alimami tɛ misiri datugubaga ye o hali ne yɛrɛ tɛ se k'an ka misiri datugu b'a datugu mun na yamaruya dɔ de bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la an ɲɛ bɛ jamana la cogo min bana nin kɔni bɛ ka propager a bɛ ka taa cogo min mi y'o voqué an ka misiri datugu o conseil ye sigi kɛ o karamɔgɔ min kun t'a kɛnɛ k'a dɔn a man ca karamɔgɔ camanba de welela ka taa a karamɔgɔ la ne yɛrɛ b'a la an taara ka mɔgɔw ɲininka de o y'a sɔrɔ bana yɛrɛ ma déclarer an fɛ yan fɔlɔ misiri datuguli ko bɛ cogo di jama bɛɛ de don kuma dira bɛɛ de ma kelen kelen k'a fɔ maa kelen de ye kuma ta ka kuma jama tɔgɔ la o ma kɛ dɛ maa fɛn fɛn bɛ yen hali an balimamuso karamɔgɔ minnu tun bɛ yen a bɛɛ kumana micro dira bɛɛ ma bɛɛ ka kuma kɛra mun y'a dɔn an bɛ waati min na misiri datugu kuma tɛ mais ala k'an n'a yɔrɔ janya ni bana nana fari kura ta bɛɛ bɛ siran waati min bana nana fari kura ta bɛɛ bɛ ka siran ɲɔgɔn ɲɛ kuma min na n'o kɛra an bɛ tila ka wuli tuguni ka na segin nin so kelen kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka sariya dɔ ta o sariya mana taa porte parole bɛ taa télé ni radio la k'a fɔ ko misiriw datugura ne hakili la silamɛw bɛ ka mun makɔnɔ nin de don nin de fana kan ka kɛ nin ka fisa maa kelen kelen bɛɛ ka bɔ e yɛrɛ ka bɔ télé la an y'an ka misiri datugu nin ka t'i sigi radio la an y'an ka misiri datugu misiri min ni e y'a datugu aw ka quartier kɔnɔ misiri joli bɛ yen misiri 40 aw ka quartier e kelen y'i ka misiri datugu e ka misiri selibaw taara misiri wɛrɛ la nafa jumɛn yeri ka misiri datugu la an ka ni silamɛ bɛ bɛnna don min na k'a fɔ sisan misiri bɛɛ datugura a banna an bɛɛ bɛ lafiya an b'a ɲini ala fɛ ala kan'o waati kɔni se wala o t'an si seko ma ye bana min mana fari kura dɔ ta ka jɛnsɛn ka siran n'o kɛra waati min na misiri bɛ datugu jamana fɛn fɛn bɛ yen k'a y'a misiriw datugulen maa kelen ma taga misiri datugu dɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ misiri décision ta misiri datugura walima diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ na télé la ko misiri datugura mais mɔgɔ kelen kelen ka bɔ yɔrɔ la an y'an ka misiriw datugu an m'o ye yɔrɔ si la wa a tɛ kɛ ten fɛnɛ o tɛ organisation fɛnɛ kɛ cogo ye aw yɛrɛ bɛ se ka tɔn sigi cogo di ka tila ka tɔn yɛrɛ yamaruya kan ka tila k'o lagosi ni nafa t'a tɔn na a ka dabila siɲɛ kelen bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ tɔn sigira de ka silamɛw kungo fɔ mais o tɔn kelen bɛ yen a masa a mɔgɔw bɛ yen réunion bɛ sen na don o don o ni ministre bɛ ɲɔgɔn ye o ni président bɛ ɲɔgɔn ye u tɛ da ka sunɔgɔ la ni ko yɛlɛmara o tulo ma jɔlen don waati bɛɛ lajɛlen na jamanadenw hinɛ b'u la silamɛw hinɛ b'u la mais ko ma se yɔrɔ min fo ka ko jagoya lase yen o fana ka gɛlɛn sa parce que ko min ka jugu adamaden yɛrɛ kunkolo la miiri i bɛ siran min kɛ psychologiquement o bɛ mun da i kan bana yɛrɛ juguya t'o da i kan an b'a ɲini ala fɛ bana nin ala kana se misiri datugu ma bana nin an b'a ɲini masaba ala fɛ a bɛ minnu na ala ka kɛnɛya d'u ma a ma minnu sɔrɔ fɔlɔ an b'a ɲini ala fɛ ala de ye se masa ye ala ka don an ni bana nin cɛ an b'o ɲini masaba ala fɛ an bɛ mun fɔ an ka gouvernement mɔgɔw fana ye u k'u hakili to a la jamanadenw ka hakɛ b'u kan boliboliw bɛ sen na an tulo bɛ boliboliw la an tulo bɛ ko caman na u b'a ka fɛn caman kɛ alihamudulila ala k'u sara hɛrɛ la nka nin waati an bɛ kangari min da u ye
jamana kono bebi sago de la prix la ni primi mun jɛ i b'o prix da i ka minan kan an y'a ye a bɛ ka kuma fɔ dɛ mais k'a fɔ télé la ko prix kɛra nin ye e yɛrɛ ma don sugu kɔnɔ a tɛ kɛ ten dɛ n'i ko sukaro kilo kelen ye 100 ye e y'o fɔ télé de la e yɛrɛ ma don sugu kɔnɔna la ka taa contrôle kɛ mun de b'a yɛrɛ la k'a kɛra 100 ye minnu sigilen b'a kama fo ka taga pharmacie kɔnɔna na furaw bɛ ka yɛlɛ cogo min mun de bɛ ka nin kɛ ordre de pharmacien bɛ yen k'u wele mun de la suko ni dugusɛjɛ cɛ fura prix kun tɛ mun ye a doublé la k'a triplé pharmacien a ye fɛn fɔ an ye an bɛ mun faamu n'o tɛ an tɛ ka se ka nin faamu jamana min ye fantan jamana ye nin waati la fura kan ka nɔgɔya mais a prix bɛ ka triplé pharmacien a ye kuma sugu kɔnɔ mɔgɔw a ye kuma maa fɛn fɛn bɛ yen k'an mago bɛ fɛn min na bi aw bɛ se ka minɛn jumɛn ta bi jamana kɔnɔna la ko dɔ ma fara mun prix kan a minɛn bɛ min a balo fɛn o a sojɔ minɛnw a pharmacie minɛnw a fɛn o fɛn bɛ yen n'an mago b'a la dɔ farala a bɛɛ prix kan n'o kɛra an b'a faamu cogo min est ce que kuma dɔ la bana ni donni de ma diya an ye wa n'o tɛ prix yɛlɛkun est ce que kuma dɔ la a tɛ faamu n'o ye wa o tuma an ka sabali an ka jamana ni hinɛ minɛ fɛn tɛ jamana nin na o tuma gouvernement fana k'o prix jate minɛ o kana to yen mɔgɔw ka prix dadaw yɛrɛ kun ye ten ka taga o ye fɛn min n'a cɛ ka di a filanan dɛmɛ mun bɛ ka bɔ mɔgɔw fɛ ka taa di gouvernement ma an ɲɛ b'a la dɛ miliyɔn kɛmɛ kɛmɛw bɛ ka di minnu seko ye minɛnw ye o fana bɛ ka di gouvernement ma an b'a dɔn maliyɛnw kɔni ka ko la miliyɔn kɛmɛ ka dɔgɔ mais a bɛ dɔɔnin kɛ dɛ a bɛ dɔɔnin kɛ nin yɔrɔ kɔni na ne bɛ mun fɔ gouvernement ye dɔgɔyama tɛ nin cɛ ka aw ni ala bila dɔrɔn a y'a kɛ ala yɛrɛ de kama ala jati kama dɛmɛ min n'a bɛ kana a k'aw jija a ka nin dɛmɛ ninnu lase u lase yɔrɔ la nin dɛmɛ ninnu kana tunun dɛ fɛn caman kɛra jamana nin kɔnɔ a fɔra ko mɔgɔw ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ kɛra a la a k'o labanna cogo cogo an tɛ foyi dɔn a la foyi nka nin ye bana de ye bana an balima dɔw de bɛ ka hinɛ an na fɛn t'an bolo se t'an ye ka dɛmɛ dɔ ta k'a di aw ma k'a k'a lase an ma an b'aw la ala de bila nin na a y'a kɛ ala jati de kama ala yɛrɛ dɛ nin dɛmɛ minnu bɛ ka di aw ma a ka ninnu lase u lase yɔrɔ la nin kana tunun dɛ a kana taa ninnu bila compte bloqué la dɛ nin kana na ɲagami ka kɛ ko wɛrɛ ye dɛ nin kana don mobili la nin kana don so la a ye nin lase maliyɛnw ma fɛn t'an bolo o de kama dɔw bɛ ka kuma hali confinement ko mali fana ka taa confinement na jamana bɛɛ n'a réalité de don ni Europe lajɛ bi u taara confinement na confinement ye de mɔgɔ ka to so kɔnɔna la i kana bɔ mais gouvernement ye mun k'u ye a y'a lajɛ n'i bɛ so kɔnɔ i ka so wari u y'o bɛ yen courant facture i t'o sara ji facture i t'o sara gaz i t'o sara o kɔfɛ fana ni kalo sara ka tila ka wari d'i ma est ce que o kan ka mɔgɔ tɔɔrɔ wa mais ni maliyɛn bilara confinement na ye an b'a kɛ cogo di o de kama ne bɛ dugawu min kɛ ala kana bana nin se a ka kulusi bɔyɔrɔ la dɛ bana nin kana zama dɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka to so kɔnɔ mɔgɔ si kana bɔ bɛɛ ka to so kɔnɔ n'o kɛra a bɛ kɛ cogo di ala ta kɔfɛ e ka to so kɔnɔ maliyɛn joli de bɛ yen k'a fɔ ko n'a bɔra don min a b'o don balo sɔrɔ o don maliyɛn joli o tuma jɔn kan ka anw dɛmɛ o ye gouvernement de hali ni gel wari minnu bɛ ka di sisan ne hakili la gel de kan ka san san k'a di mɔgɔw ma gel prix kɛra 100 a kɛra 1000 gouvernement yɛrɛ mana nin san k'a di population ma don couche-nez fɛn min bɛ don an nun na k'o san fisabilila k'a d'an bɛɛ ma hali wari min sɔrɔ la n'a bɛɛ ma don a la maa si t'aw jalaki mais wari minnu bɛ na o bɛ kɛ mun kɔni ye ne yɛrɛ kelen t'a dɔn a wariw bɛ kɛ mun ye a man kan tɛ ka garder a y'a di maliyɛnw ma kɔngɔ banna a ye balo san k'a di mɔgɔw ma minɔgɔ bɛ yen a ye balo san k'a di mɔgɔw ma furakɛli bɛ yen bana bɛ mɔgɔw la a ye wari nin don o la hali ni gouvernement ma fɛn bɔ kɛsu kɔnɔ k'a di an balima minnu bɛ ka taa ni dɛmɛ ye k'a di aw ma a y'aw jija o dɛmɛ ninnu a y'a lase maliyɛnw ma an b'aw ni ala labila nin waati a y'aw jija ala jati kama nin dɛmɛ ninnu ka se o lase yɔrɔw la ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka sabati d'an ma nin ko bɛɛ bɛ ka munumunu fɛn min kama o ye coronavirus de an b'a ɲini ala fɛ ala kan ta k'a lamɛnli ye ala kan ta k'a lamɛnli ye ala kana se jamanaden ninnu na ala kana se jamanaden ninnu na a ye hakɛ min sɔrɔ ala ka d'anw ma a b'olu minnu fɛnɛ la ala ka kɛnɛya d'olu a maa minnu fɛnɛ sɔrɔ ala ka hinana a ka pan kunna a kana an si sɔrɔ أقول ما قلت واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا
الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي وسلام على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله طيبين طاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإنسان إلى يوم البعث والنشور وبعد أمبي على فوق ولمن دون كبركة كيني مسبا على في أكم بسوابا ما فوتوني كتوني نتبلا كشيني نما كما كيني الله تعالى في أكو كجوم نفس منتك محمد البشير صلى الله عليه وسلم جوم من دو نسلا كشين كلي الله تعالى بسلي كشينتا على كسلي جونكا كشيني نما دو فوكا سكان هورنيا لما كبوتسما كونو دونيم الله ربنا لك هنم بلا على كم بلا جل كهورنيا كبوتسما كونو دونيم نيني واتي سرا أنك جمانا كونو فمين بكي كچايا ويكرون تيجي أني جيتيجي كنغرب قدام كو يكو كبولي سمايا أي توسو أو كنبو أي دوبو يلا يلا لا أني ما تورا سوفنا كرونتي أما نقول ها وكو هكلي توفنا نادا فرو فربكي ني واتي ني كرونتيجي كبان كدوغيا نيرة كنتو ماده كني واتي كرونتيجي ربان وكو فرتيجي كرونتيجي ركنا كني واتي ay demsenu na sigi sokono kuran ka kay nte klebede finteni be o ni kuran fene tigera ka faro finteni ka mawo be son ka bode o wati jibe mun mbolo ayaw jija ka jila serola nini wati sera bo mako karti chamamba de be jibe tige ibe robinet dayele kalu kele ite jituni tolay ka bo robinet daf ni wati to kuma yego ambo fawede ayaw robinet dayele jika bwala ni jibe ni kurambe ya kachala fe mawbesi me ika sokono jiti ika sokono kuranti o bela ko maw kasigi e ba manon ka tele ka yaw sigi mashi kana kuma mami sigi mbeti ginye soda la ko kotede mami sigi mbeti ginye o ka soda la ekote ayeto so ko na kana bo amunka kuranti gele ya ka jiti gele o fana ko do atuma fasoki hakilito ni fana ay fere beke kuranti ge kabani wati ay fere beke jiw kadi amani kuma no kera doro ko bele jilimbinya ambayini masabala fi alaka kununya alaka kununya no te chiena koni gelara sada gelara manu ga bayi jonyo wala taala de ere mana ambal manu naje munu sigi mbetso jamanaka a France Italie Espagne foi te jigada madin kono sani jien wuliti e klikili kono ma bakili klikili Espagne kunu na ma dama don doron de sa taje ma waklin klekeli Italie beti France hali mamunu be sokono alaje alay masaide munun bala kanga to sokono na yalla je confinement masayabali Europe jamana ka bada mogo be sokono be dongo doni media laje ma keme yirika o besara alors que mogo be sokono ne Amerique laje confinement damnera ma keme yirika o de baka sa dongodo hali kunu moko keme shegi ani ko francika maison de retraite ma korobo be blasomi kono kutra retraite la olu yerebe o be sokono ku to sokono te kenema ma keme shegi ni ko de fene sarawla banani yaw baka mun ko furai am sababu de mine fura wara shiten na ni jigi dala kante ko furashita la foka duwa de ke ka kila ka ala de deli atadarru ila Allah no yi anje ka badoro bara be ciena fen baka fo be ya ma den ka fere de abe note nebe mun ko ni faw ye dro ya ubazi ala deli de ka ay ala deli shu aka ala deli kle aka na beto al mamu made ere kan na flasili ka ala deli hal ni sarakati boni ngama nyafi ngaba kumbode ka sarakati bo ala ni ndo ani bala wuce aba kumbode ambe bala wula sisande je nyaminin aéroport be datukura trengari be datukura mabli shita ka boli tukune fen ku me jena ni kumba amenga mejawla be bana politique ko kele o bana duguni dugu ka geri abe bana yerema dugu fen ku me nyogon bombardement abe jora politique mo ko fen ku mbaka do fo nyama abe jora ngabbo katani dugu la kanaya abe jora ministre ni président ka avion taba metan furake Europe adamina ni sisanchaye matale Europe ko na furakella wati bentara Europe ntara janyo sigila wati bentara Tunisie ntara Maroc ntara Amerique furakeli cheke ya fiu abebe ke inve adamina ni sisanche hal ni France visa di mado maya abeta France atitaw wani fen fitini ndi ala ka irana kale de masai ayala deli ala mako be a deli de la ayala deli wallahi na nyam kono je sisa ala deli la
coronavirus b'a yɛrɛ ɲini fan b'a kɛ zire y'an fɛ yan a y'aw jigi da Ala kan dɔrɔn a ka Ala deli n'o kɛra sisan Alahu Taala bɛ fɛn nin tunu pewu wa a bɛ tunu fana an dalen b'a la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka tunu Ala ka tunu Ala ka bɔ yen pewu Ala ka bɔ yen pewu a bɛ minnu na Ala k'u kisi a tɔɔrɔ ma a bɛ minnu na Ala ka kɛnɛya d'u ma a ma minnu sɔrɔ Alahu Taala k'u kisi a ma minnu sɔrɔ Ala k'u kisi Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Ala k'an bɛɛ sabati Ala ka dɛmɛ k'an ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura sunkalo belebele min fana bɛ sira la ka na yɔrɔ coronavirus yɛrɛ y'an hakili bɔ nin kalo 2 bɛɛ Arajaba nana ya ka tunu ya Arajaba kuma ma fɔ sunkalo makɔnɔ yɛrɛ filɛ ni mɔgɔ caman hakili t'a la tuguni yɛrɛ fɛn ye mɔgɔw m'o ta dɛ sunkalo makɔnɔ jɔra a bɛ tile hakɛ min na bi maa caman t'a dɔn parce que n'an wulila dɔrɔn an bɛ hakili bɛ coronavirus la coronavirus kana anw ɲɛna sunkalo kɔ kɔ dɛ an bɛ sunkalo makɔnɔ de la sisan panko kelen ni ɲɛ wawa sunkalo bɛ na dɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲinɛ an na sunkalo kana don k'an to nin cogo la an b'a ɲini Ala fɛ coronavirus kana kɛ sababu ye an ka nafilasiw ka dabila an b'a ɲini Ala fɛ coronavirus kana kɛ sababu ye an ka tafsiriw ka dabila an b'a ɲini Ala fɛ coronavirus kana kɛ sababu ye ka umra dabila an b'a ɲini Ala fɛ coronavirus kana kɛ sababu ye ka hiji dabila an b'a ɲini Ala fɛ coronavirus kana kɛ sababu ye ka kuranɛ kalan dabila an ka jamana kɔnɔna la an b'a ɲini Ala fɛ coronavirus kana kɛ sababu ye fantanw bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ misirida la o kana dabila an b'a ɲini Ala fɛ coronavirus kana kɛ sababu ye k'an ka misiriw datugu coronavirus kana kɛ sababu ye k'an ka misiriw datugu coronavirus kana kɛ sababu ye k'an ka misiriw datugu a jatigɛ min banna Ala k'a dan o ma ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana tɔɔrɔ s'a ma Ala kana tɔɔrɔ s'a ma Alakira ye duwawu kɛ Madina ye ko ka bana ta ka taa bila Juhufa ba kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka coronavirus ni fɛnɛ ta ka taa fili kɔgɔji la Ala k'a fɛnɛ ta ka taa fili kulu kɔfɛ Ala k'a fɛnɛ ta ka taa fili yɔrɔ la a tɔɔrɔ tɛ mɔgɔw sɔrɔ yɔrɔ min na Ala k'an bɛɛ kisi Ala ka denbaya kisi Ala ka jamana kisi Ala ka jamanadenw kisi Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye Ala k'a laban bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين اللهم ربنا إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم ربنا إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم ربنا إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين